Bamakɔkɔnɔ lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan nin ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ waati min ye kunnafoni balan Bɔkari sɛgɛnni yɛlɛnn'o kan Bɔkari ko balilen bɛ ko sudalen sa o kuma nin tɛ ban baara la o kuma lamɛnbaaw sigilen bɛ ka makɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o kuma k'u ka hakɛto o kuma baara waati dɔ la pisi basaw bɛ yen min ye labɛn olu sabatilen don ka ban bi sɔgɔmada na magasabajɛ don an bɛ Jakite nɛgɛ kɛrɛfɛjuru b'ale bolo Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate kunnafoni kalifalen mana bi tuguni ni Ala ni kira sɔnna ma mina da don a la Mali kunkanko kuma Mali yɛrɛ bɛ cogo di bi gɛlɛya jumɛn min Mali kɔnɔ fura jumɛn kan ka sɔrɔ a la Bɔkari Tarawele an tɛ nin bila dakirinda la sabu tile kɔrɔtalen bɛ min ye kunnafoni ye an b'an bolo kari ka don Bɔkari o kuma 22 septembre Fasiriba n'o ye Birahima Jalo fulakɛ a ko laadala Senidi faso yiriwatɔn ale ɲɛmaba n'o ye Maître Muntaka Tali o tɔn Bɔkari Tarawele u bɛ an kunnafonidilaw wele sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan ni ka sanbɛ foli lase Bɔkari Tarawele Fasiriba n'o ye Birahima Jalo ye a ko nin ye laada ye Senidi faso yiriwatɔn kɔnɔ min ye san 20 ani san 3 ye san o san ni san kura jɔra Maître Muntaka Tali a bɛ kunnafonidilaw wele ni ka a kana bɔ Fasiriba ko kunu laada a lakilenna CNPM na Fasiriba ko min ye kunnafonidilaw ka ɲɔgɔnjɛrɛ soba ye n'o o ɲɛmaaba ye Banjugu Dante min ye baara ye a latigɛ tun b'ale bolo ni ka fara Senidi faso yiriwatɔn président ka fara a tɔndenw kan Bɔkari Tarawele min ye kunnafonidilaw ye laɲini kun ye anw ka bɔ ni ka an lamɛn Bɔkari Tarawele ni ka tila k'an kanabɔ ko baara kɛra kɛcogo la Fasiriba ko a ko min ye Maître Muntaka Tali a ye kuma daminɛ ni sanbɛ foli ye san kura min jɔlen filɛ nin ye Bɔkari Ala k'a kɛ Mali ja Mali basigi san ye gɛlɛya jugu min bɛ Mali kɔnɔ Ala k'a ko Tali ye ka bɔ yen min ye bɛn ni karama ye Ala k'o don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati la ko maliden bɛɛ lajɛlen ka kan ka kelen ye ni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn sen bila ni ka fitinɛ bila ni ka kurutu bila ni k'a ɲɛsin Mali ma o min y'an bɛɛ ye foroba Fasiriba ko jamana in a ɲangilen don UEMOA ni CEDEAO fɛ ni ka dancɛw datugu dancɛ in datugura Bɔkari Tarawele tile 15 tɛmɛnen kɔfɛ a ko n'i y'a jateminɛ jamanadenw bɛɛ kulo la dɛ sabu fɛn dɔw bɛ olu sɔngɔ yɛlɛnna ka ban Fasiriba ko a ko min ye politikimaaw ye Bɔkari Tarawele o kuma ka taa bila diinɛmaw la ka taa bila jɛrɛjɛkulu wɛrɛw la a ko jamana tɛ jɔ a den si kɔ Maître Muntaka Tali ko Bɔkari Tarawele min kɔni ye jamana ye n'i y'a jateminɛ politiki baara démocratie kɔnɔ o kuma jamana bi jɔ n'o ye nka an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ min ye politiki baara ye k'o ka kan ka bila kɛrɛfɛ ni k'an tɛgɛ di finitigilakaw ma Bɔkari Tarawele maa minnu b'u kɛrɛfɛ u ka danaya bɛ maa minnu kan ni k'u dɛmɛ jamana baara la ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ Fasiriba ko a ko Banjugu Dante ale min ye maison de la presse président ba ye ale ye kuma ta o kuma k'a bɛ Maître Muntaka Tali fo a ka kan kelentigiya la a ka laada tilennenya la san o san ko nin waati kɔnɔ min ye maître ye a b'i sigi ni k'i kana bɔ Bɔkari n'i ye jateminɛ kɛ a ko nin baara in bɛ tali kɛ danaya kɔnɔna la nin baara in bɛ tali kɛ kungilenna kɔnɔ wa nin baara in bɛ tali kɛ politiki yɛrɛ baara la a ko politiki baara la an ka jamana in kɔnɔ Maître Muntaka Tali Bɔkari Tarawele Banjugu Dante ko k'a y'a jeniyɔrɔ fin a ko la n'i ye bɛɛ fanga nacogo la ka na bila an bɛ don min na ko bi Maître Muntaka Tali k'a ye ko caman kɛ min bɛ tali kɛ jamana ka yiriwa la jamanadenw ka bɛn na a ko a y'o sira caman taama Fasiriba ko min ye kunnafonidilaw ye k'an lamɛn a kɛra jalaki ye a kɛra jo ye a ko o fana ye ɲɛmaya baara dɔ ye maa caman bɛ k'olu tɛ sɔn o ma nka Maître Muntaka Tali bɛ sɔn o ma waati bɛɛ a ko foli kan ka ta k'a sɛgɛrɛ o kuma min ye maître a ye kuma kuncɛ ni min ye o de ye an ka se ka bɔ nin tɔɔrɔ jugu in kɔnɔ k'a b'a ɲini CEDEAO ɲɛmaw fɛ k'u ka sabali ani UEMOA ɲɛmaw u ka ɲangili min bɛ Mali kan k'u k'a bɔ an kan farafinna ka kelenya jɛrɛjɛkulu o kuma k'a b'a ɲini u fana fɛ u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan malidenw bɛ se ka mago to cogo min na sabu ni jamana kalayara maa si kɔni bɛɛ lajɛlen b'i niyɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ o kuma k'an bɛ don min na ko bi o kɛn bɛ ye ko ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ Birahima Jalo ale ka sɛbɛnni don Birahima Jalo ka fara 22 septembre mɔgɔw kan
ka wajaba tambu bela jelefu kuni mami kamanagan foro sene sigata la nimisa nyo ebo tige nini ndega do ni sabambe bo sabambe no kama ku nouvelle horizon mami nga wuli ga joye ni o ye demba e konte ye demba ko mi on ga gouvernement yi ko sa dai na mi ye bololo sanfela no internet yi kere nyana réseaux sociaux sanfela e ba ka fo communiquer do ko mbola ka sabuge ko on ga gouvernement ko ya jiro communiquer ko nana ka fo ko en français ka ejenyoya ko bana bi bana shini wa ko be ila yini mi nge ka nyeje français na anofemo bela jilema ko français ka o kanga jamana toanye klesa ba kon nana mi ye o kala sigi de zo mi mbe ya klesa ba dimbo fana mo ka yambla wa mi ye CEDEAO ni UEMOA no communauté des états économiques de l'Afrique de l'Ouest kata se union économique monétaire ouest africaine ma ko num bela jile kwanze mbola ni na anzen dala shini ko fo boka bi e ba ka fo mi ye gouvernement ka mala zelaye no yanga ministre mi no nyashimbe onga jamana konoko nyena bolima no ye ministre de l'administration territoriale o koni maiga ke ale sebenge letre mi ngela za o konoko aye asebe ajira fona ka fo korofo munum bole vle ka da gouvernement na no ye gouvernement de transition mawye ka ajira ka fo ko ango ka ni france de nyanga fotugu france na ka lasgidenzo ka yambla kile zaba fo ka ta se CEDEAO makanse de ninja kulu nunu jila ko korofo ko kalonde mendaka kambe sega ge tuko di ka fo kanse de CEDEAO yemoala CEDEAO ni yemoa ka tu tigala on yera de ka jamana kono ade awolola on daga dugulo sabala ya wa mi ye CEDEAO al nasrula anu mado amnu jakulu mado fo men yongo ko tajira ga fo ka funu mabe dimi ga sulu mafunu ni ye korofo ndaka laje mi ye ministry ka korofo e ko korofo mi ngoni nda me ka nyeshi tamandiro fo nyemo ma ko malde kilina bele jile ka doka fo mi ye communiqué numéro 13 013 mi mbe ka malde tamandiro fo ka tase malde to ma ka ndo ache azamvela la ka galonda na ka zoro kuma mi mabwanda kono ko ni ko korofo e ko bele jile ki haglisigi ko mi ye tabulu ye ko ako ka bala ka nyini mami ngela sabo kan sebela ngulo ni ka bla réseaux sociaux zamvela la wala maka sebe ka gouvernement ka tambonke a papier ka ako ka bala ka nyini ma jugu munum be dibila no ba fe ka onga jamana avec degu mi ngono ka do alisa ka do fara o giriya ka doni mi no yumba nguna ka do fara o giriya ka ko ma o ma jugu bele jele ko sege sege lu ko ni o jegulu sigi mesenga munum ba la ka sege sege lige ka nyini lige munum ba la ka ne wala jugu ke ka sege jamana ka tiko dingeti ke ka bi akonna na sege be sege do bele jele e kunjala tuko mina mi yeni wuliga joye demba konte ka fola ako ko mi onga jamana ye na manya ka fo CEDEAO jamana uyu ka karanga do sanvela ni dugumana ko so anga jamana ye on yera fana onga nyema no ye kulunela asim goita yi to mo fana nyema ale fana ya jira ka fo keledu mi on yera ka sanvela ni dugumana yo ko ni so aledu mi ye fuka ta fo do mi ngelaza mi onga wuliga joye o ko ni menyeshi jamana do mbese ka lafiya to mina dadu mun vo soro li o bese ka soro to mina ka bo je fa worobe ka ta soro ma se CEDEAO jamana nunu ye o wuliga jo no fero bala katike mi yo kulunela asim goita ka ta se mi ye shogal ko kala mai gai nunu flake me ku tiga di nyoma ni gouvernement ministre bela jile mi ye jamana do ye ni embargo ni zangizoi ni ngele ya adegu di chama babbe se ka bo agriala to komina kan yeshi jamana de kilna bela jile ma o fero bala katike ko malde bela jile ki haglisigi bela jile nga donga fo jamana nunu mbe nu be dibila uta fe jamana nga tanye u ba fe je dongo do jamana nga ben dinga kon nana ko ni ko o korofo o ko ni u ka blokungolo tila maw ko ka fo ko on wulla kan josa mi ya bazo malibai mi ya wuliga jo ko ni bala ka fero bala katika fasuku bela jilena mi ya onga jamana ye atoka be sika yele je selegi nani ko nana chukumna o tabulu nunu ngoni ko bela jilen ngoni hami oye wanala sona ma ko hamina ye ko ananye na bo ni ngwe sabai sura mi na ya sama ka bo nouvelle horizon ko nana demba konti aka fasiru bori ne ben tiga dongo kura leru liep d'Africa parce ba no ye Ahmed Mohamed Kamara danchugo Bogar Traoré ako minyi dumunu fon songo yelane ko ye ako anga mana parce ko ako minyi jamana ye nyagelimbe ankan danche chaman be ulu datugulembe o na tawota jamana nyemo ye dodole malike ka laja dun fe munun be anga jamana kono ya Traoré fo kalo woro fo imenga farasa ngoka parce ko ako ni jetemina ke jwa kun fla dron magasin sosonembe utara primuna ninga tlaka do yele o kan Traoré ko ye dana jugaye o ye fenyini ko juguye ne ma fe ko commerçant nunu dina mo ko te ha parce que nango nga mesla me dine fo dine wara mo baba kan an yolu boga black refe fen be dine na église ko na nga mizuru ko no a sili watu mana zo betanga mizuru so ka so kafirudu ako amo fala ndesra
Bori Fatiraba n'o ye Mohamed Kamara ye a y'a yira k'a fɔ tile 15 ko jɔn de ye nin hakilina jugu ta Bɔrɔtɔrɔ an ka joie fiyɛ kɔnɔnaw la ni ka feerefɛn dɔw sɔngɔ yɛlɛ a ko munna Bɔrɔtɔrɔ u n'o man kan munna jamana ma dɛsɛ ka so kundama ma jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ Bɔrɔtɔrɔ embargo bɛ da Mali kan tuma min na o y'a sɔrɔ stock min bɛ Mali bolo a bɛ se ka Mali ta fo kalo 6 Bɔrɔtɔrɔ min ye tile 15 ye ka bɔ daliba dali ni ka dɔ fara sɔngɔ kan k'a yira k'a fɔ embargo b'an kan ma min ye feerefɛnw tigɛ na a ko k'a bɛɛ lajɛlen nkalon ye Mali sɔnsɔnnen bɛ tayi Fatiraba ko Bɔrɔtɔrɔ n'i ye malo lajɛ u ye dɔ fara o sɔngɔ kan tulu dɔ faral'o kan nɔnɔmugu ka taa bila sukaro la Bɔrɔtɔrɔ de ko maanifinya tɛ kɛ nin si kɔ tile bɔ fo ka tile bin an m'an donni ni k'an ka balo sabati Bɔrɔtɔrɔ de maa minnu bɛ ka nin kɛ jamana y'a yira k'a fɔ ko sigi tɛ kɛ k'u lajɛ sabu min ye ɲagili sɛbɛn o taara Fatiraba ko ministre mun ɲɛsinnen bɛ jagoko ma ale ni jagokɛlaw ka soba ɲɛma Bɔrɔtɔrɔ de u ye jateminɛ kɛ min ye finitigilakaw ye k'u lawuli sɛgɛsɛgɛlikɛlaw k'u lawuli Bɔrɔtɔrɔ de u ka munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna la sabu yamaruya mun dira o de ye maa si man ka dɔrɔmɛ 1 fara dumunifɛnw sɔngɔ kan Fatiraba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye sukaro ye dɔw bɛ k'o feere 120 dɔw bɛ k'a feere 140 a ko munna sukaro an ka jamana kɔnɔ bɛn kɛra min kan sɔn kɛra min ma o de ye darasi 100 ye a kilo 1 a ko Mali ma dɛsɛ sukaro la fo ka taa sɔngɔ yɛlɛ ka so kundama na a ko ɲiniko juguya don Bɔrɔtɔrɔ ni maa min tigɛ taara e na kɛ misali ye ni ka maa tɔw lajɛ Fatiraba ko a ko min ye sukaro mun b'an ka jamana in kɔnɔ a dagosi ka bɔ Bɔrɔtɔrɔ de min ye sukaro dilanyɔrɔ mun bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Sukala SI o fana ma dɛsɛ o kɛmɛ ka sukaro mun dilanni ka bila Mali ka jigiya kɔrɔ o bɛ t'i jɔ fo tɔni 8,000 a n'a kunkanfɛn Bɔrɔtɔrɔ min ye sukaro ko dɛsɛ ye ko maa tɛ se k'i dala mɔgɔw la Mali kɔnɔ bi koyi o tuma min ye 120 140 ye ko nkalon don koyi a ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ munumunu salo mun na wari ni maa min tigɛ taara k'i ka butigi bɛ datugu wa i bɛ taa kaso la a ka kɛ ten n'o tɛ an mɛnna kuma in na ka fɔ Bɔrɔtɔrɔ de Fatiraba ko a ko n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen a ko siman kɔni n tɛ san sɔngɔ danbo kan a ko o bɛ faamu Mali ka siman fangirima hali ni dɔ bɛ dilan Mali kɔnɔ nka min bɛ dilan Mali kɔnɔ ko tɛ malidenw bɔ koyi o tuma k'a dafa o tuma ko bɛ bɔ an dafɛ jamanaw na n'o ye Konowari ka taa bila Senegali jamana la min ye siman ye Bɔrɔtɔrɔ de ko datugulen kɔni b'o ɲɛ o tuma siman sɔngɔ yɛlɛnni o tuma ko maa bɛ se k'i kankɔrɔta n'o ye dɔɔnin nka min kɔni ye dumunifɛn tɔw ye k'a daminɛ sukaro la tulu nɔnɔ ka taa bila malo la ko dɔrɔmɛ 1 de man ka fara nin si sɔngɔ kan a man ka fara kan o ɲiniko juguya don ɲiniko juguya a dun fɔra n'i ye ɲiniko juguya kɛ jagofɛn na i bɛ taa ɲɛfɔ lahara dɛ o lahara taga yɛrɛ kana taa yɔrɔ jan sa o an si t'o ta fan dɔn nka min ye commerçant min ne ka baara ye feerejugukɛ ye walima ka warijugu ɲini mɔgɔnifinw kɔ kan i b'a o de ka fɛn minɛnw bɛ kɛ remarque kɔnɔ walima ditɔniw kɔnɔ o natɔla a bɛ sin ka dafiri ten k'a bɛɛ jeni walima ko ta y'a minɛ k'an m'a dɔn ko tasuma ko panne technique tɛ dɛ hakɛ wari faralen ɲɔgɔn kan a tɛ yiriwa a ye sabali kana siga Bɔrɔtɔrɔ de ministre jagoko ministre Bɔrɔtɔrɔ a ko sunɔgɔ kuma tɛmɛna wulikajɔ kuma tɛmɛna sabu an bɛ waati gɛlɛman na maa man ka dɔ fara o gɛlɛya kan ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka malidenw kɔlɔsi Bɔrɔtɔrɔ de maa si man ka gɛlɛya ta ka malidenw sɛgɛrɛ min ye nin embargo in ye o tuma ko ala tɛna mɛn Mali bɛ bɔ a kɔnɔ koyi o k'a sɔrɔ a tɔɔrɔ jugu ma se malidenw ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Relais d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli don Relais d'Afrique ka fatirɛlikɛlaw maaw bɛɛ lajɛlen fo n tɛgɛ bila n k'i sɔn n maa ɲumanya tɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le credo nin ye maa min ka wulikajɔ o ye Bako Jakite ye Bako ko yalima député kɔrɔ Mamadu Tunkara ko yalima ko a kɛn bɛ maa ye maa min kɔni ni mɔgɔ tɛ se ka kɛ a la wa bawo min y'a ka taabolo ye a sen yen bɛ ko caman na député kɔrɔ don min ye député y'a kɛ kita étoile la anw ka bulonba kɔnɔna na yan ka ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye san 2019 tɛmɛlen ye i b'a ye k'a fɔ kɔɲɔ dɔ sabula dɛ i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ taara da maa dɔw kan k'olu ta k'olu ye jɔn ye k'u minɛ k'u fo dugutigi ka bulon kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ maa min n'o kɔni fofola u fɛ n'o o ye dugutigi ka bulon kɔnɔna ye ka taa ye o de ye fɔ dugutigi o de ye Gawusu Fofana ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ maa min n'o o minɛna n'o ye cɛkɔrɔbalama ye n'a si bɛ san 72 bɔ ɲɔgɔn la a yɛrɛ n'o ye Funakɛ Fofana ye maa min n'a ka ko man ca a ka ko tɛ se maa ma nka maa kofɔlen in o m'a ka maakɔrɔbaya lajɛ koyi o ma sijɛ lajɛ ka na dɔrɔn a den filaw dɛ olu de nana k'a minɛ kuma yɛrɛ ala fɔ man di k'a minɛ a dɔgɔyɔrɔ ma
dakuru yegelen kulusi jala ka no ma ka fo diga blo kono ni ko inta ka laje ko ma be tu yera mani ka sika ni wale ngewa mi ye bako ejecte ye credo to ala ale ko ngo ko sika lu ko ni ajira mami ntoko bala ka tani nga segi ko de ye deputy koro Mamadou Tungara ye Mamadou Tungara ko yele mago jina do wa wal ma woklodo wa mado ma ko ma mi yanga kiri tigla moye ko munaka te sika wele de ni ngali bombe ka ke mai aka wulika jona ka dana juguya anaka kokolonge ka nyeshi kita sigi bauma haka ja kai mara yara kon nama ka sabuke ka le deputy akoni akeme ga ma chama gwa ikamanana ni yanga marabulo flota ka laje kendo joye ngumbe ga ambe democratic claim na abe wati jambo bi eko jon jama be bibi na olu baka ngoro yawa ga alisa do de ba fe kan hagin nan kolo ni ga tabulo ni ga ti ni e koro fo laje mi ye ma ko fole no ye anga chokoroba ye sambi wolo vla ani duru ale ko ni laja bala ta ka ta na e dugudi ga bloko nana ka gla ka ta sirika ke ko wuro panya ka tro ka ba de be gosili daka fo akera so bo fa nyekele jena nyekele kila bugoli bulu wiye gashigere Mamadou deputy kora Mamadou Tungara ayeko bage ha wiye gashigere wa mi ye ni ma ko fole nunu ye nunu kele ngo ka ni ko nunu kele ngo ula akala sabu ye mi ye ma bakele ani keme saba ye olu ko ni ye yoro ko fole no ye sakora ye o mi ye togoda ye kitamara e konnana ngo ni yuga kazo no ko kuzo fara nyanga ni ga ye ngo fole yoro ko fole ni ga bla bawo oni ngumbe se ka kisi choko mina na ma ye ga fo je dongo do e mode ndigi ni kloma sama tigi e de be mina ka goshi e somo nyere ka ko ka mole ka ka bongo be mi ye yere kun yo ko de dugolo de la ka fere ni fa no ma je le beta fa wore fe mi ye joya e na ma nya ka fo ka teba ni yo yoro bla ka ta fa wore fe ina ki yere ma horo ye de do jila mara ma mi ga bozo ye ni ye se fla sama ka bala ina ke horo yere ma ni ko mo ilaje mi ye alisa faziri ke ba ka fo ye ako ni ko ngoni ngwale ma ko vole nunu na olu ye jala gilizeme de do ka nyeshi tuko to tribunali ma tribunali no ye juge la ka we wasa obese ka kuma nunu ni nyanje mina kani ye korofo intaka laje uko ni ajira ka fo ni jalagili seben do kanye shini manu numa ko tama mena shishi mabo wa mi ye wuliga jo chama ye obola ka ke ga mi ye seben hura ye akoni atununa tribunali konna na tugoto ina fo to tununa no wala we ye ma ko vule nunu ye oyu ta ta bo ekita mara konna na kana mi ye sigida duru na ye ya no ko mini zangi o tribunali kano tada ye nga nyakorlala mi ye juji la ka ye olu kele ngo ka korofo me wele bla anga gendarme la kawba olu ka se ka man ko fole nunu ni nyanga ta tala ku sagale ku wele ku nyininga le ko jalgili saban duna ko kuratu ka fo mamunu yu ni toro ta ku ka hage ni ka da singa ka atrege ku ka wele ku nyininga ibaye ka fo o sebe mara bla la ka ta duma o ma so ngana boy ba u jigi sama be debite korola no Mamadou Tungara mi ye bako ejecte bako ko dondu me na ni doya ko emena ban faso mali ba ko nana kerengere na mi yanga marabulo folo e kon nayi fa tela ko tela dabla yeti wasa mani bunga suko ga yirama horo ya soro tigi ga sika jamma obulo wa memi finyene manunu ibe afola munu ma bi ko lu ye jon ye ko jonde wono walma o modon ye jon ye olu de keme fendi we bi o geme bana we yela mado na ko o be lati mara kada sika mara furugu ni keleta ka wuli ga jo anu ni nyanje akobe na wole muna tajuru tarate o sigi obeja ayi ni wuye sebe mi na ya sama ka bo le credo e kon nana bako ejecte aka wuli ka jot kuma kan je ka pip ka fa pression la ko do nege kanye tan place ra Bamako ka fo digine o ka bonya masegi be awye bonya bate namo ayen bla menga kulusi jalasiri ko asure be nyumbulo nego bala to ko beti wortore ne ben tiga dongo kura l'œil du Mali Fasiriba no ye Adama Amadou Jara Jara ke akoni do be nyuan kelela wortore do koni faso fininta ninka jamana don lakana ulu be ninka nobo Fasiriba ko minye senu gendarmerie wortore ibaye kafo kuye nison diabele bata ninka sigde la mausikele Fasiriba ko akoni ye jetemina ke Mali finitigela kaw wortore kleti boka bi kite kuna fonduma ndo me ka fanflala minye bolo yo bata ka dacheni kala munun bambe sebema munun be ka toro jugu tanin ka sigida la maw segere na ngulu bortrawde parce que ba ko no ye Adama Amadou Jara ye akoni ya jetemina minye senu gendarmerie aka fie o dago shigabo bortrawde minye munun salobo de bolo dano e patrouille ninka munun shufarat leka minye bolo la sanu boro ye ka bla ji sans fin
cɛncɛn bɔyɔrɔw kulu sanfɛlaw bɔgɔtɔrɔ de ka taa bila togodaw bɛɛ lajɛlen na u bɛ munumunu salo boloda a ko min ye dugudenw ye basigi bɛ se ka na cogo min na dugudenw bɛ se ka sigi kɛ lafiya kɔnɔna la bɔgɔtɔrɔ de min ye décembre kalo tile 15 ye u ye jɔkun kelen sɛgɛsɛgɛli boloda min ye sebe n'o ye lieutenant Musa Ture a n'a ka cɛdenw bɔgɔdi suta la tile ta la u tɛ sunɔgɔ u tɛ ɲinɛ bɔgɔtɔrɔ de min ye karankɛdaw ye k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a lajɛ tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen maa minnu bɛ muru ni bese bɔ k'a jɔ maaw la ka moto nɔfɛ minnu b'u kari ka don maaw ka so kɔnɔ k'u bolofɛn suɲɛ minnu bɛ taa maaw ka bagan suɲɛ bɔgɔtɔrɔ de k'ulu dagosi ka bɔ fo k'a damatɛmɛ Paseba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Senu gendarmerie bɔgɔdi y'a ye wulikajɔ minnu kɛ wulikajɔ in ko nɔ yera la koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye Senu n'a Lamini gendarmerie kan ka munumunu salo kɛ yɔrɔ yɔrɔ la bɔgɔtɔrɔ de ko kunu ni bi ko kelenw tɛ Paseba ko jɔkun kelen sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u kɛra sababu ye ni ka maa tan ka bolo ta ka da tiɲɛnikɛla tan kan bɔgɔtɔrɔ de o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ Jakarta 20 u y'o de sɔrɔ u bolo kɔni u n'u ka sakiw ka balanw u n'u ka maramafɛnw Paseba ko a ko ni kunnawolo ni daraja min kelen filɛ nin gendarme fɛ bɔgɔtɔrɔ n'o ye commandant lieutenant Musa Ture ye bɔgɔtɔrɔ de kuma ko Ala n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ min ye lieutenant Musa Ture ye n'ale ye Senu gendarmerie sebe ye bɔgɔtɔrɔ a y'a yira k'a fɔ min kɔni bolo di ɲɔgɔnma ye o kuma ko Senukaw mago b'o la Senu fiyɛfiyɛ dugukolo ka gendarmerie bɛ munumunu yɔrɔ la bɔgɔtɔrɔ de k'u bɛɛ lajɛlen mago bɛ o la a ko k'u bolo di ɲɔgɔnma o de bɛ kɛ sababu ye ni ka bolodingɔni ɲɛsin tiɲɛnikɛla ma sabu min ye tiɲɛnikɛla u taar'o ka ca maa min mana tiɲɛnikɛla kɔlɔsi ka yɔrɔ la bɔgɔtɔrɔ de ko wajibi o kuma n'i b'i ka sigida lakana fɛ n'i ka jamana ka di ye i kan k'a ladɔnniya finitigɛlakaw ye o kuma tiɲɛnikɛla minnu bɛ sigida kɔnɔna la o bɛ kɛ sababu ye u ka wuli joona k'a kunbɛn a ka kɛ ten Paseba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye bɛn ye kelenya i b'a ye k'a fɔ o bɛ gendarme u ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye adamadenya sabatiliko ɲuman ye dugutigilaka minnu bɛ min ye woro ye k'a da fura la ka taa dugutigiw fana ni ka taa dugutigiw bonya bɔgɔtɔrɔ de gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔnaw la a ko sebe n'o ye lieutenant Musa Ture ye a n'a ka cɛdenw k'u b'o de boloda waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye adamadenya jɛni yɛrɛ ye ko de b'a ni maaw cɛ Paseba ko min ye tiɲɛnikɛlaw ye bɔgɔdi ko n'olu ma sɛgɛn min ye Senu gendarme ye k'ulu fana tɛna sɛgɛn minɛli la koyi a ko min ye sebe n'o ye lieutenant Musa Ture ye a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛmaa o bɛ foli ta k'ulu sɛgɛrɛ su fara tile kan min ye gendarmerie ɲɛmaaba ye ni ka taa bila ministre la ani jamana ɲɛmaaw la o kuma ko hali bi ko kɔfilɛ ka kɛ gendarmerie la minɛnko gɛlɛya minnu bɛ yen u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na yaasa ka ŋaniya bolodaliw baara a ko ŋaniyaw tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye su fara tile kan ka dɔ fara kologirali kan n'o ye munumunu salo ye patrouille ye n'o ye minɛnkologiriw ye n'o ye cɛdenw ye o bɛ kɛ sababu ye hali bi dɔ bɛ se ka fara ŋaniya kan cogo min na o kuma min kɔni ye Senu gendarmerie ye lieutenant Musa Ture n'a ka cɛdenw u y'i bolo ta ka da Bamanci 10 kan ani Jakarta 20 o kuma maa min ka Jakarta tunnen bɛ yen bolo kan sanni ka viti yɛrɛ i ka taa lajɛ gendarmerie la sanni ka viti ye ni viti t'i bolo sa kuma t'o la dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le du Mali kɔnɔ Adama Amadou Jara ale ka sɛbɛnni don le du Mali Adama Amadou Jara an b'a fo ka fara le du Mali fasili jakulu kan wa jabate o ko ten maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigilen bɛ k'i ma wajibi ye ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako nin ye min baro n'o ye Umaru Ongoyiba ye baro kolontigi nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka finitigilakaw ye minnu bɛ yen n'u kɔni fara la ɲɔgɔn kan ɲɛmaw fɛ o bila u ka laraweli kɛ anw ka faba kɔnɔna na yan a ko laraweli k'a kɛra tare ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in da k'a lajɛ an ka Bamakɔ dogodogo ɲɛ minnu bɛ yen n'o kɛn bɛ Zumba kulo dagayɔrɔ ye bingalikɛlaw minnu bɛ yen n'u bɛ maanifinw tile ka nderedere fɛ ka muru da i ka kɔrɔ k'i ka bolimafɛn minɛ ni ka taa n'a ye u kɔni nin caman tɛgɛ dala nin ngaraba caman kan maa 85 olu welela bɔgɔ jenilen sanfɛla la min ye bolimafɛn 75 ye moto ni mobiliw nin bɛɛ lajɛlen tɛgɛ dala nin kan hali arasaw ka suma kɛ min bɛ o kɔni tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan arasaw ka suma jumɛn kanabisi kɛ juin ne bɛ sɔrɔ k'o f'e ɲɛna u y'o f'i ye k'u ka suma o ye arasaw ka suma i da ye falako bin tigɛ mais min f'i yɛrɛ min ye Umaru Balukorontigi ye Baru ko min ye tarata tɛmɛlen ye n'o bɛnna janvier kalo tile 25 ma san 2022 o kɔni u ye wuli ka jɔ kɛ nin finitigilaka maa 200 bɔɲɔgɔnko n'i y'a ta k'a lajɛ gendarmerie nationale garde nationale ka taa se ba polisilakaw ma nin bɛɛ lajɛlen de kun bɛ nin maa 200 la minnu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ anw ka sigida caman na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔnni sigila min kan ni k'o kolo giriya kosɛbɛ o de ye Babuyabugu ka taa se
ni bangoni zagana goro buguma ani o dafa lamini ko ka ta se nafaji e kaburu doma ani école publique mi no be fajigila bela jele ngoni larawila sigida fulo konnana ko ko district la wani ya ta ka laje mi ye ma keme flanyi o koni o yu chesri o tege sela ka da ina fu ya fu yeto komna ma bishegi ani duru tege dala uluga kata no ye o betu nyinga o dala kana mi ye o ma bishegi ni duru la ete ambalaga no uluba ambale we ma muga be ola ma bishegi ni duru ambalaga ma muga be ola mu soro mba sugu do natake anye nata Mambalaga mamugambe ola kata se mi ye bulmafe no ye motermafe ye bulmafe biwolofla ani duru o biwolofla ani duru fanana ni ya taka laje worobe ala olu goni o ye senani automobili e taka dala ni bela jile ka mi ye directeur de la sécurité publique ye ale koni ya jira ga foga nous on jambe wa mamunu be no ye citoyen ye olu do soro la ka nyinga fasiri ke ba fe no barukulo ndigi ye olu goni ngo ni wati afo ni wati ngonnana haka ja ni ngato sena mi ye jamana ye abese ka lara we tugo mina mi ye bomanjila ka we ani zumba kuleu tege ka se ka dani bele jile ngunjala o blagiru nkonnana commissaire ola wani ye korofa ilaje mi ye sécurité de apodréteur de la sécurité publique ye akoko boya masegi anota ko nyashi garde nationale ma kata se gendarmerie nationale ma nunu bele jile ngu yu chesri ka fara ba police la ko ga ko be beni kile ya go fo wa kelete ni kulu damado ni nyanje wa nunu fo ka fara nyanga mi ye onga jamana selege nani ko la kana ka be sabata kono wa ko bara do de damle level ni ko ba ere e konna ne wani o ko anga friend la ko ga ko ntaka amana mi ye brigade anti criminalité ba police la ko ve lu tumbe ala kata se brigade spéciale d'intervention besima ani mi ye groupement mobile de sécurité GMS bela jele tumbe ala commissariat 6e arrondissement kata se 12e arrondissement ma 16e ani 17e ni bela jele ga fara gendarmerie garde nationale ga nu bela jele ne gu fa fara yonga wasa mi ye opération opération coup de fouet abese ga sigi senga ko ga ko amata nyemo fana ga wuliga joko ko ibi ya taka laje aye fulita no directeur de la sécurité kanyeshin contrôleur général de police mano Elhaji Yusuf Maigaye ko ta se mi ye directeur régional du district de Magoye no contrôleur général Seydou Jaraye ko ga ta se mi ye contrôleur du 6e commissaire du 6e arrondissement mi no ye commissaire divisionnaire ye Umar Dambele ko nunu bela jile ndu fanga fara yonga wasa ni hagle mbese ga nyeto ko mina ko wa ko ate danima wati ni do na ta ko nana ni nyongo fere ona sigi singa wasa bamanji ni zuma kulo be saka bo anje ma ko ni nguye zobe to mi na ya sama ga bo sorde ma ko kon nana Umar ongo wi aka fadri le credo fadri ba bori no ye hina dante ako angata commune nani nana bor trawre mi janvier kalo kle tanifla ako mouvement jamana kanu bor trawre ku yu deliko la maga fadri ba ko ako mi ni jira jakulu ye o kuma asigira senga politique tonte minye hinani makari aramadiya sabatelu ko nyuma sigidala mawni nywanche wortoro minye wulika jo krengrene u yo boloda ninga nyeshin yoro flama lafia bugo ameldam aleni groupe scolaire de Taliko wari ninga tan nyuma yata kulu sigare fakriba ko ni wulika jo inkera sikasikalu de senfe u mago be mina mununa u yaye kafo luka jirajakulu no ye mouvement jamana kanu wortoro asigira commune de konnala maminka aklina maminka wulika jo o de Elhaji Mohamed Sako ye no ye Sako holding ale nyema ba fakriba ko ako minye délégation belebele ulu wulila ninka ta lafia bugu commune nanana minye arabado janvier kalo kle tanifla wortoro etakun okuma oding nyumaya barai nyumaya folo o de kata amaldem na wari min ko ni minon ye kata ka di amaldem barakelaw ma demsen naka munun be lujura bato munun be o ma drome kelen do ala koy ala latiko do wortoro min ni ala ye ko min kay o di kay fadriba ko min ni ala doni mangri o kuma nantura ko an ko fle nyona akacha ala fe dekun abe fo an nyonche min ni Mohamed Sako ye ayo de jatemina le ka jirajakulo no ye mouvement jamana kanu ye wortoro drome kelen no ba kun abo tla na sigi nyogo ni nyonche sabu ale yere ka bara nyumaya ye o kuma minni aje nyogo o mi metoro jugo no ka kofle ke ola parce que ba ko ako minni amal dem abarakala ni so jara sabu minni minamunu taraka duma demso mago bola kalamu be bolo da demso kun o minon bola demso ka tamana bola wortoro ni gatla ka enveloppe ni ndi ako ko minni barakala ye o ye se wake wortoro ka yere ka fo be Mohamed Sako fo aka bara nyumana o temene ko fe minni taliko
fɔ o lakɔliso ye Boubacar Traoré u taara minɛnw fana ta ka d'olu ma min ye sakiw ye ka taa bila kalankaminɛ tɔw la min ye lakɔli directeurs ye olu y'a yira k'a fɔ o kuma olu kɔni ka dɔnniya la maa ka nin kɛ duguden kɔnɔna la ko nin y'a siɲɛ gale ye parce que a ko min kɔni ye o baara ye sa a ye tasi kɛ ni ka kɔfilɛ kɛ ni ka ɲɛsin maa ma n'o ye Seydou Lamini Traoré n'ale ye ministre des mines et de pétrole ye Boubacar Traoré ko y'a ka denmisɛnniya kalan kɛ ye Boubacar Traoré sabu min ye Lamini Seydou Traoré ani ale bolo bi ɲɔgɔn bolo a ka danayama don a ka maasɛbɛ don Boubacar Traoré hakili b'a la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa ale bɛ baara minnu kɛ ministre b'a dɛmɛ o baaraw la o tuma min ye tasi bila u y'o kɛ ka ɲɛsin a ma k'a yira k'a fɔ min ye yen tableau d'honneur o kuma ko Seydou Lamini Traoré Boubacar Traoré k'a fana ye ko kɛ ye u tɛ ɲinɛ min kɔ o kuma ko hali bi k'u ka bonya b'a fana kan parce que a ko min ye yenkaw ye u y'a yira k'a fɔ hali bi u k'u kɔfilɛ yen na sabu lakɔliso mɔgɔw bɛ fɛn caman na min ye denmisɛnw bɛ se ka kalanko ɲuman sɔrɔ cogo min na o kuma min ye Mohamed Sako ye a ko k'a y'a bɛɛ lajɛlen mɛn parce que a ko nin taama in fila ko nafa yera la ko ye sabu jamakulu de bɔra k'u kunbɛn ni président kunbɛn yɛrɛ jama tɛ k'i ta ɲɔgɔnna ye parce que Boubacar Traoré k'a b'a kunbɔ k'a sababu kɛ ŋaniya mun taara k'u sɛgɛrɛ ɲumanya ko tɛ ko denni an ka jamana in kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ ko denni ye maa min y'o baara kɛ b'a ye ko ni bisimila ko ɲuman ka kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le credo kɔnɔ Ina Dante ale ka sɛbɛnni don e ko an tɛ dɛgɛ min an ka dɛgɛ min o bɛ bɛn jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Boubacar Traoré Mali tigi Mali ye malidenw kɔ siga t'o la donc dala ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ bala tɔgɔ bɛ di Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant o don l'indépendant nin ye Yusufu Kamara nin ye a ka fasiri Yusufu ko di Yusufu ko k'an ka taa OMH la dɛ Office Malien de l'Habitat n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ waati jan bɔ ŋunuŋunu ni yurugu o kɔni o suma bɛ yɔrɔ kofɔlen in nɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye pôle économique et financier de Bamako ye kɔsada in na a bɛ ɲini ka dɔ a kun damadɔ sɔrɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ye ani laraweli baaraw ka ɲɛsin nin tɛgɛda kofɔlen ma ko mun yɛrɛ di nana ni sigana in ye dɛ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Yusu ka fɔ la a ko anw ka jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ kabi san 2012 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka jamana marabaaw ye wa u kɛn bɛ ka hakilina ni fɛɛrɛ caman tigɛ jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na ha ka jɛ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ sigiyɔrɔ la o wulikajɔw kɔni o fɛɛrɛw b'a la ka ɲini wa sabu bɛ bɔ fan o fan fɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o kɔni b'a la ka o bɛɛ lajɛlen de kɔni kamaraw ka fara ɲɔgɔn kan wa n'i ye hakilina dɔ ta ka lajɛ hakilina hali n'a sɔrɔla na waati bɛɛ lajɛlen in tɛgɛrɛ warawara n'o ye logement sociaux ko ye min kɔni ala ma hinɛna Amadou Tumani Ture la ale de y'a hakilina ta wa hakilina in talen kɔ a ko maa wɛrɛ tɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na o logement sociaux ninnu jɔ an ka jamana kɔnɔ koyi wa min ye anw ka entreprise privée ye o fana ka se ka dɔ sɔrɔ faso nafolo la nafolo in ka se ka to jamana kɔnɔna na yan o kɔni o kun ye ATT Hamina ye ala ka hinɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min y'o hakilina ye a ko daminɛ n'a kɛra nisɔndiya ye a kɔfɛ a baaraw daminɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ bisi basa nana don a la logement sociaux kunfɔlɔw kɔni jɔ la nka fɛn fɛn nana jɔ o kɔfɛ fo kana se min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ala k'a fana hinɛ i b'a ye k'a fɔ o fana ye hakilina ninnu ni k'a lasira la taama nka i b'a ye k'a fɔ min ye Office Malien de l'Habitat ye o cakɛda bonda dɛ o min ni a kɔni jamana ye yamaruya di kɛ a ma k'a fɔ ko min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na nafolo o kɔni t'a la ka sɔrɔ tuguni caman wa min ye an ka logement sociaux ninnu dɔw ye o t'a la ka di maa minnu ma o luwanzew fana minnu kan ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw sara ni kalo sara dɛ olu t'a la k'o wari fana sara a ɲɛ ma a kɛra sabu ye logement ninnu ka bɔsi ka bɔ k'a ndaraki ka b'u bolo k'a bila min ye feere ka bolo k'a ye min ye logement sociaux ninnu o bɛ se ka feere cogo min na o feereli o koɲɛw bɛɛ lajɛlen t'a la k'o di Office Malien de l'Habitat ma wa n'i y'o fana lajɛ o min kɔni t'a la ka di u ma wa a jirala fana k'a fɔ société wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ka baara ye dugukolo ko ye ani sojɔ wɛlɛw ye olu ni Office Malien ye yamaruya dil'u ma sa u ka se ka bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa yɔrɔ ninnu bɛ se ka feere cogo min na n'a feerela nafolo min n'o bɛ don faso wagande kɔnɔ a bɛ kɛ sabu ye ka ninkura fiyɛ Office Malien de l'Habitat ka baaraw la wa n'i y'o kɔrɔfɔ in lajɛ maa jugu dɔw de bɛ Office Malien de l'Habitat la kɛrɛnkɛrɛnyala min y'o ka service juridique ɲɛmaa ye dɛ ka taa se maa wɛrɛ ma olu kɔni welela kɔsada in na k'a sabu kɛ nafolo min kɔni ni logement sociaux ninnu bilala u ka bolo kan k'u ka o feere Office Malien ka o feere i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ in feerelen kɔ nafolo a ma ye wa maa dɔw taara ye yɔrɔ dɔw kɔnɔna na
ka taa sɔrɔ sɛbɛnfura min dala ka d'u ma sɛbɛnfura lankolonw don o sɛbɛnfura lankolon minnu n'olu fana sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ min y'o ka service juridique ɲɛmaa ye ko ni a nɔfɛmaa dɔw de bɛ yen olu de bɛ janfala jamana kɔ kan wa jamana k'a tɛ se ka bɔ nɔgɔ la nin kan bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana an bɛɛ lajɛlen b'a fɛ a ka wuli ka jɔ a sen fila kan min y'anw ka foroba nafolo ye o bɛ se ka makaran cogo min na n'a fɔra ko maa ni damadɔ olu bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka to ka fɛɛrɛw ni dibidibi walew ta ni k'o ɲɛsin jamana waganden ma ka se ka nafolo suɲɛ k'a bila duba la k'o taabolo in k'o tɛ bɛn tugun o de kɛla sabu ye min ye pôle économique financier ye office malien de l'habitat ɲɛmaya bulon olu kɔni t'a la jalakili sɛbɛn don an ka tribunali min n'o filɛ nin ye sigida sabanan kɔnɔna na waasa pôle économique financier o procureur o ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ni ka se ka o dayɛlɛ o dayɛlɛlen kɔ maaw welela ni k'u ɲininka min ye service juridique ye OMH to a la i b'a ye k'a fɔ a welela k'a ɲininka ni maa wɛrɛ janvier kalo in tile 18 ka se a 21 ma san 2022 ɲini kuma jɔnjɔnma y'u da kɔnɔ min kɛ o y'u kɛ worobaya ni ka t'u kɔtɛmɛ ka soba min ye maa kofɔlen ninnu ye k'olu bɛ kɔni b'a la k'u miiri sa u bɛna bɔ ni fɛɛrɛ min ye o b'a la k'o fɛɛrɛ de jate minɛ bawo maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ka ko bɛ dibidibi la ninnu ye janfajugu in tigɛ jamana kɔ kan o fana weelen bɛ u bɛ na ɲininka sɔɔni min ye ni maa fila fɔlɔ in ye dɛ maa wɛrɛw bɛ taa fara olu ka kasonba kɔnɔna na min bɛna kɛ sabu ye logement sociaux ninnu u ye sɛbɛnfura lankolon minnu dilan ka maa wɛrɛw dɔ ka bila a kɔnɔna na k'o kɛ luwanzow ye k'a kɛ yɔrɔtigi ye k'a sɔrɔ a sɛbɛn ninnu si ma jɛya o ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛɛ sen na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Yusufu Kamara a ka fasiri don bɔgɔ Tarawele an ka taa o laban ye boli ye la sirène na fasiriba n'o ye AD a ko e sige bɔgɔ Tarawele min ye faso nafolo burujabaw ye fasiriba ko e ko wuli ka jɔ kɛnbɛ olu nɔfɛ o kaɲi sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kɔnɔ fasiriba ko a ko masakɛ kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita bɔgɔ Tarawele ale ka san 7 kɔnɔ Mali a ye lombo lamba min kɛ faso nafolo a ye buruja min kɛ bɔgɔ Tarawele e ko min ye transition maaw ye u ye sɛgɛsɛgɛli kulu boloda ka ban o de fɔr'u ye o fasiriba ko bɔgɔ Tarawele faso nafolo dunbaw maa ti sariya sanfɛ bɔgɔ Tarawele min ye k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka sɔnɔ ka bɔ ngɔnɔ fɛ o dabila la bɔgɔ Tarawele o kuma fɔra o kuma k'o bɔgɔla dɔn hali bi malidenw kɔni sigilen bɛ taama bɔ sisi ma bɔ jɔn ni faso nafolo buruja bɔgɔ Tarawele min ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigira ko n'i y'a lajɛ cɛ gɛlɛnw de b'o kɔnɔ maa minnu bɛ kiiri dɔn maa minnu bɛ nafolo ko dɔn maa minnu bɛ dugukolo ko ni soko dɔn olu de farala ɲɔgɔn kan bɔgɔ Tarawele ni ka nin fonctionnaire ni jagokɛla ninnu mɔmɔ u kɔfɛ bɔgɔ Tarawele fɛn b'u bolo u ye fɛn sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tile la ni ka bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan parce que b'a ko Boubacar min bɛ mɔgɔ bolo dibi la dogodogonin na kɛnɛ kan Boubacar ka a caman si dɔn dɛ parce que b'a ko min ye nin comité in ye a ye baara kun fɔlɔ min kɛ o jaabiw bɔra ka bi ni k'o bila jamana kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ Boubacar Tarawele min ye o baara kun fɔlɔ ye so 100 ani so 50 o kuma ko o yera ka ban so feerelen ninnu jamana ka so caman de feerela a bɛ ɲɛ ye o bâtiment administratif Boubacar min ye 150 ye Boubacar ko yɔrɔ dɔnna ka ban maa minnu y'o san olu dɔnna u tɔgɔ dɔnna u y'a san nafolo mun na o dɔnna o ma tɛmɛ ka bɔ yen Boubacar Tarawele min ye usine ye Boubacar usine 25 o tuma maa minnu fana y'o yurugu ni k'o san k'a bila o tɔgɔ la Boubacar ko usine dɔnna a sanna nafolo mun na dɔnna maa minnu yɛrɛ y'a san olu fana tɔgɔ dɔnna o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Boubacar min ye entreprise misɛnnin caman bɛ yen min k'olu dilan yurugu kɔnɔ na ni ka faso nafolo marché ta ka di entreprise 160 o kuma maa minnu fana kɛra sababu ye k'o dilan olu tɔgɔ dɔnna a bɛ minnu tɔgɔ la o dɔnna u ye marché minnu sɔrɔ o fana dɔnna parce que b'a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye so ye k'a jɔ Boubacar Tarawele ni faso nafolo yurugu ye so 400 ani so 50 maa min kɛra sababu ye ka nafolo siɲɛ k'o so jɔ o tɔgɔ la k'a bila o denw tɔgɔ la olu fana dɔnna a bɛ dɔnna a ɲɛ bɛ ye o Boubacar Tarawele o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye faso wari ye k'a cɛ ka t'u ka compte sɔsɔ taw min ye banque u y'olu darawuli k'a lajɛ Boubacar Tarawele min ye maa 35 ye olu ka compte yɛrɛ k'a fɔ nin compte minnu fana le ye Boubacar Tarawele ko dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ faso nafolo kɔ olu fana tɔgɔ dɔnna o bɛ taa sɔrɔ den dɔ bɛ a ma hali taama fɔlɔ wa million b'a tɔgɔ la o baden de bɛ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ ale tun b'a la ka nafolo ɲini k'a taa a ba de bɛ la a bɛɛ de bɛ na a bɛɛ de bɛ ye Boubacar Tarawele parce que b'a ko compte 35 o yera banque kɔnɔ minnu sɔsɔlen bɛ million ni miliyari la o tuma maa minnu ye faso nafolo cɛ ka sɔrɔ u sara tɛ olu fana tɔgɔ dɔnna nin bɛɛ lajɛlen kasoba kura min dayɛlɛlen filɛ kɛyɔrɔba dɛ a bɛ sɔsɔ kana siga
o bɛ sɔn ka fa dɛ belebele a ka bɔ hali Bamakɔ kɔrɔta in wa k'a fɔ k'i bɛ fɛɛrɛ tigɛ k'i bɛ boli n'i donna ye wa bɔcogo t'i la Allahu kibaru kogo de jɔn bɛ nani bɛ don kogo belebele jamajan dɔ jɔn bɛ n'i donna o katunba yɛrɛ kogo yɛrɛ fana ka jɔ i taara turu cɛ yan an taara yen filɛ Maliki ka waati la k'a to ministre de la justice la awɔ Maliki Kulubali ayiwa bon Tarawele Fasoleba n'o ye AD a y'a yira k'a fɔ nafolo burujabaw Ibrahim Boubacar Keita ka san 7 kɔnɔ bon Tarawele k'u dɔnna koyi bon Tarawele u tɔgɔ k'a tɛna to dibi la dɛ o kuma k'u kɛmɛ ka don nin ma kɔnɔ don min na u tɔgɔ bɛna santalama malidenw ye minnu kɛra sababu ye k'u ka nafolo buruja bon Tarawele fana ma tɛmɛ ka bɔ yen sɛgɛsɛgɛli filanan fana bolo dalen bɛ maa minnu ye jagokɛlaw ye maa minnu ye fonctionnaires ye o kuma k'u bɛna du cɛla di wa maa caman ka jago bantɔla don suruku mana fili ka don basiru kɔnɔ caman bɛ yen o bɛ taa minɛn t'a la Dubaï ni sini o bɛ taa dɔrɔn o bɛ t'u kun fɛ kana sa ni suruku solila ka don basiru kɔnɔ sɔgɔmada joona a ko in kɛ b'o de i tɛ dɔwɛrɛ bɛ ni kulekan tɛ baw ɲɛ de bɛ coro ten kulekan i b'o dɔrɔn mɛn a ko min kɔni ye Asima Goita n'ale cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye i y'a faamuya sisan k'a fɔ munna kɔrɔfɔ ni mankan wulilen bɛ u nɔfɛ wa transition ɲɛmaa ninnu nin de don baw n'u tola ka mɛn yen ko caman bɛ yen n'o datugulen b'o bɛ ɲɛdɔn den bɛ danni kan nin ye tiɲɛ dɛ an ka Tarawele min ye transition ɲɛmaa ye a ko siga kɔni t'a la nin tɛna kɛ dabaranin kuma ye koyi Bukari nin kisɛ bɛna ye nin ko la an ma nin kuma fɔ yan kunun ko a fɔra dɛ an ɲɛ bɛ ɲini ka mɛn sira la maa caman bɛ yen olu bɛ yaala la o ni kasulatɔ kan a y'a ni kɛnɛmana man kan Tarawele min ye AD a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la min kɔni ye jamana ka wagandɛba ye a bɛna sɔnsɔn sabu maa minnu ye faso ka nafolo suɲɛ o kuma ko nafolo bɛna segin a nɔ na kunnafoni filanin an ye min bɔ la sirani kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don Abdurahmane Dukure sirani to a la an b'a fo ale de AD an b'a fo nin bɛ dansigi waati kɔni ale korona kosɛbɛ wari an bɛ foli ani tanni ta wari kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔna bɔra ɲɛmaa sɔrɔ nin y'o tɛnkuli an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne kun ye bi kumatigi ye sini juma ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ se kɛnɛ kan min ye lamɛnbaaw k'u hakili to a la karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ juwakun 2 sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ Kɔmɔsoroku Kanja a ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ juwakun 2 ɲini o kuma k'a bɛ fari jaga bɔ ni Ala ni kira sɔnna ma an na sini kunnafoni boloda an b'a fɔ tan an bɛ de k'a ni ce o kuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam